Salam tout le monde, Malika Lissi Bora, donc on est kan I17 n'avait que Maroko kaw fait, donc on avait damna marché kalo tile 30 ka taa se avril kalo tile 19 donc fɛn min ye kan I17 donc n'a bɔ ko hukumu kɔnɔna la donc Malika Lissi Bora donc an bɛna lisi d'a ma n'a ye mɔgɔ 4 ta ye donc a b'a damina Lassine Sinaba donc n'a bɛ ale bɛ jouer Serifou la académie na donc Lian Lassine Sako donc n'ale fana bɛ fɛngɛ la ani Seku Umar Jara donc ani Mamadou Sako donc ninnu de ye garde 4 donc a ye nin garde 4 de ta défenseur la l'olu ye mɔgɔ segu ye cɛmɔgɔ bɛɛ n'ale bɛ jouer Étoile Mandela Suleiman Doumbia donc n'ale bɛ Derby Academy na fɛn min ye Abubakar Kamara donc a fait donc Mamadou Doumbia donc Yele Olympique fɛn min ye Mahamadou Konate donc n'ale bɛ jouer FC Jara la donc fɛn min ye Sekina Has Kulubali donc n'ale bɛ jouer Académie Sirifila la donc fɛn min ye Lassine S Keita donc n'ale bɛ fɛn min ye Kase Dramane S Doumbia ma donc ninnu n'ale bɛ jouer Africa Foot la donc ninnu mɔgɔ 8 de taara fɛn min ye défenseur la milieu mɔgɔ 7 donc Issa Tunkara donc fɛn min ye Ibrahima Jakite ani Seydou Dembélé donc a yɛrɛ b'a dɔn donc tournoi mun tɛmɛna Seydou Dembélé ale tun bɔra Issa Kone donc n'ale fana ani Mahamadou Traoré donc ani fɛn min ye Yaya Fofana donc n'ale fana bɛ jouer Africa Foot la donc ninnu de mɔgɔ 7 de taara milieu terrain attaquant na mɔgɔ 6 donc Mohamed Jara donc an b'ale sɔrɔ Ousmane Sawane donc Sunkalo Kulubali fo ka se Soumaïla Fanema ani Musa Jigine ani Jikura Ram Bamba donc ninnu de mɔgɔ 6 de taara attaquant na Abusson na donc Ousmane Cissé a yɛrɛ b'a dɔn donc tournoi mun tɛmɛna Sénégal kaw fɛ n'o ye tournoi IFOA ye donc ale tun b'o la mais Nice na donc ale tɛna ye donc ale bɛ Abusson cɛ la donc a yɛrɛ b'a dɔn latéral droit de don donc tournoi mun tɛmɛna donc a tun b'o tournoi na donc an bɛ se ka fɔ ale fana ye absence ba ye Bakary Sempara donc n'ale kɛra tournoi meilleur buteur ye donc ni ma fili donc Sénégal kaw fɛ donc ale fana bɛ Abusson cɛ la donc a yirala k'a fɔ ko Nice na donc ale fana bɛ Abusson cɛ la ka sababu kɛ donc a yirala k'a fɔ ko Texi Irem donc ko de y'ale minɛ donc an b'a dɔn k'a fɔ donc ni mɔgɔ minnu hakili b'a la tournoi IFA mun tɛmɛna contre Gambia an bɛ se ka fɔ ale de y'an bolo la donc yan'o cɛ a ye match ɲɛnaman camanba de kɛ donc mais contre Gambie donc ni ma fila triplé de don match la donc match n'ale tun tɛ an bɛ se ka fɔ donc Mali tun tɛ se ka bɔ Gambie bolo cogo si la donc a yirala k'a fɔ ko Texi Irem y'ale fana minɛ fɛn min ye William Kanté donc n'ale fana b'o la donc Texi Irem fana y'ale fana minɛ donc ninnu mɔgɔ 3 donc ninnu de bɛ kɛ absence ye surtout Bakary Sempara yɛrɛ b'a dɔn attaquant mun de don donc an bɛ se ka fɔ talentba de b'a la et puis bidon fanfɛla la il est très efficace donc Malika poule de filɛ nin ye donc n'an bɛ Angola sɔrɔ yen ka Côte d'Ivoire sɔrɔ yen donc fɛn min ye ni ma fili